Auniche aka nyamadali fe kanyeshi Cherifla jabarani soma bi bamanankan kunafunu bena talike Mali kunafunu ani jien fanwere tawla amba la dunia kafongo niya akmasili bakruba kunafunu na Mali Islamé nyemo ka tomba no Haut Conseil Islamique du Mali manyema Mali Islamé dine nyemo ka franonkan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Islamé demento ansaru nyejoro Bambara Cherifla Mardi Haidara aye bankoni jankine bugu Islamé demson bismillah a jabalala ɲɔgɔn dɛmɛ kalo n'o ye octobre kalo ye a ka kan bɛɛ lajɛlen ka I ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ma o kɛra waleya ye min jate minɛna an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ san o san octobre kalo ale mana se ni ɲinanta ye a ta ko 25 ye ka ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ma n'an b'a wele ko mois de la solidarité o baaraw nu donna an ka jamana kɔnɔna na maa 5 o de ni tayana ka fara maa 10 ɲɔgɔnna olu sɛbɛkɔrɔ jogina o wale in kɛra laginɛkaw fɛ yen nɔ ka sabu kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Alpha Condé ale kɛlen bɛ ka I bolo manabɔ manda sabanan nɔfɛ laginɛkadenw sɔnni to ko ma nin bakuruba saba ye bi bamanankan kunnafoniw la kunbabaw ye an da bɛna don minnu na waati kunkurunin an b'a fɔ n ko aw bisimila TV Cherifla bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an da sera ma bakuruba kunnafoniw na Mali silamɛw ka ɲɛmaaba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali manyema Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Cherifla Mardi Haidara a ye bankɔni jakinɛbugu silamɛ denmisɛnw a y'u bisimila u ka nin bɔ ɲɔgɔn ye ka wuli ka na I ɲɛ da karamɔgɔ Haidara kan a kun ti dɔwɛrɛ ka dugawu ɲini k'a fɛ ka tila ka dugawu k'a ye yaasa u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na karamɔgɔ Haidara lada don a bolo a bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛna wuli k'i ɲɛda kan baara in kɛra an ka ɲininikɛla Lutu Sidibe ɲɛna nka a b'i lakale Kafinɛ Bacili fɛ Silamɛ denmisɛnnin jɛkulu min sigira sen kan walasa ka se ka alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba a Cherifla Mardi Haidara waleɲuman dɔn u y'u ka lada latilen ko kura ni nin bɔɲɛ ye ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma walasa ka se k'u ka layiduw kurakuraya ani k'u ka kanuɲɔgɔnya jira la bɔɲɛ min ni a bɛ boloda denmisɛn silamɛ jɛkulu in yɔrɔ kalo 4 o kalo 4 lada do quoi I b'a fɔ an ye layiru mun timɛ an yɛrɛ kan n'o ye kalo 4 o kalo 4 an bɛna karamɔgɔw fo ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ o de y'an sekunba yɛrɛ karamɔgɔ fɛ yan nɔ nisɔndiya sɔrɔ kojugu a kɛra wasa yɛrɛ a ko yɛrɛ tun bɛ ɲini kana taga ne yɛrɛ bolo dan tiɲɛ yɛrɛ la wasa yɛrɛ sɔrɔla tisɛ karamɔgɔ a sɛgɛnnen don a degunnen don mais u n'a ta bɛɛ a y'an ka sigi ka a timɛ an bolo ka a ɲɛ an bolo tiɲɛ na an tɛ dan yɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔ la alhamdulilahi rabbil alamin n bɛ n ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Adama Damisi ale de kɛra sababu ye ka jɛkulu in yɛrɛ sigi jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye Adama de ye. N b'a ɲini jɛkulu denw bɛɛ fɛ an ye fɛn min daminɛ an k'a laban n'an karamɔgɔ ma sɛgɛn an kana saliya ne b'o de wele k'u ye Ala ka silamɛya dɛmɛ Ala ka barika don silamɛya la Ala k'an karamɔgɔ bɛ an ɲɛfɛ Ala k'an ka jamana suma sigi in sen fɛ silamɛ denmisɛntɔ in da sera u ka san wajuli ba ma san o san wajuli kɛnɛ min ni a bɛ sigi sen kan jɛkulu in fɛ k'a ɲɛnɛmaya alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma fɛ an fa ani an karamɔgɔba a Cherifla Mardi Haidara an ka activité kumaba ni y'a daminɛ fɔlɔ ye ni o de ye kalo 4 kana foli bila an fa n'an karamɔgɔ la o ye kalo 4 komi san kɔnɔ kalo 4 sigiyɔrɔma 7 o de bɛ san kɔnɔ donc an bɛ kalo 4 fila an b'o kɛ nali ye foli ye a ka so kɔnɔ ka n'a fo ka waliɲuman dɔn a sabanan an b'o kɛ wajulu belebeleba ye mataraso kuru kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen wele mɔgɔ si tɛna kɛnɛ animé ni karamɔgɔ yɛrɛ tɛ a n'a ka mɔgɔbaya bɛɛ karamɔgɔ y'i jigin ka i bɛn n'anw denmisɛnninw ye anw bolokolo an n'an ka fini faralenw n'an y'a wele walayi karamɔgɔ bɛ boli k'anw kunbɛn anw ma se ka dan foyi sɔrɔ a la kabini n'an y'a daminɛ ani bi cɛ mɔgɔ si ma deli ka wajuli kɛ ni karamɔgɔ yɛrɛ tɛ vraiment an b'a f'u la ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na mɔgɔ si kana sara nin ko in na bamananw ko ten ko daminɛbaliya o ka fisa ni ko labanbaliya ye ni an ma sa kɔni
an bɛ nin ko in sen fa dan fo an kaburu ni ala sɔnna ma. alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba a seyd sherifu usman marani haidara nisɔndiyara kosɛbɛ ka sanga ni sifilaka silamɛdenw bisimilali ye sanni ka sɔrɔ ka lajɛrɛ in baaraw kuncɛ ni duwawudenw ani sɔli caaman ye. an bɛ an kunda Sikaso kan jamiyatu ansardin biro national ka bɔ Mali kɔnɔ ka sanga n'u ka baaraw boloda cogo ye n'o ye ka dɔni kawrɛli kɛnɛw caaman labɛn ka ɲɛsin tɔndow ma. o baara kɛrɛnkɛrɛnnin dɔ kɛra u fɛ Sikaso faaba kɔnɔna na ka ɲɛsin Sikaso jamiyatu ansardin tɔndow ma. baara in a kɛra an ka ɲinikɛla Fatumata Yaya Kane a n'a ka jatela Abudulayi Sogodogo ɲɛna. an ka jɛ ka ɲɛmadenw ka fɔtaw fɛ ka bɔ Sikaso. nin kalanbulon min ni a bolodara ka ɲɛsin tɔn marabagaw ani tɔn wari labaarabaw ma ansardin national fɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ a laɲɛnamayali baaraw bɛ senna barisabu ka daa kan Mopti marabolo ni Segu marabolo tɛmɛnen kɔfɛ ka na Bamako da o kan kalankaramɔgɔ minnu ni olu sugantira biro national fɛ u y'u kunda Kenedugu kan ni ka taa Sikaso mara ansaru ka kalanbulon baaraw boloda kalanbulon min ni a hakili ɲuman ni a musaka wari bɔra alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru Mali jamana kɔnɔ o ɲɛmaya so kun. na formation min na o ye bonda fila de ye. bonda fɔlɔ o ɲɛsinnen bɛ an ka président ani secrétaire ma o bonda bɛ Fajalamadi Danbele bɔ bon ne ni Ale Umar Sow bonda min bɛ an bolo o ye trésorier adjoint secrétaire investissement ani commissaire au compte ka bonda ye n'o ye nafoloko ta fanfɛla ye ka lamɛnli kɛ fɛn kana taa k'o dan wala ni ɲiningali min b'o fɛ bonda ninnu fana kɔnɔna na u ka se k'o ɲiningali kɛ an b'a bɛɛ dafalen do ma et puis an bɛ bisikiya fana k'a fɔ ko bon ni kalan nin banna baara nin a bɛ sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na donc a bɛ ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi o ka cɛsiri kɛ pour que u bɛ se ka sabati to min na tɔngɔ kɔnɔ n'o bɛ kɛ ɲɛta y'an bolo. ni kalanbulon in sigili sen ka Sikaso marabolo kɔnɔna na kɛra nimisiwasaw caaman ye barisabu ka daa kan tɔn ɲɛmaw ka se kalanden ninnu kelen kelennaw bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ ye u ka nisɔndiyaw yira ka sangani ni kalanbulon in dayɛlɛli ye u ka marabolo kɔnɔ ni ka biro national ka ni hakilina in tare kosɛbɛ barisabu ka daa kan ko fɛn do min ni a bɛ jɔyɔrɔba ta tɔn maracogo ɲumanya yɛrɛ kɔnɔna na ni kalanbulon in dayɛlɛli baaraw bolodali kɔnɔna na Sikaso marabolo kɔnɔ kalanden ninnu tilala kulu fila ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an fana karamɔgɔ Seyd Sherif Usman Madan Aidara a tɔgɔla du kɛrɛnkɛrɛnnen Sikaso kɔnɔ ni o ye résidence Cherifla ye ni baara ninnu bɛɛ bolodara yen de kalanden ninnu ye tɔmi sigi a kan k'a fɔ k'u b'a laɲini alisilamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayaso fɛ hali bi nin n'a ɲɔgɔnnaw ka caya ka ɲɛsin tɔndenw ma u tilala k'a yira k'a fɔ k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na faamu ka se ka sɔrɔ kalankɛta ninnu na min b'a to u ka se ka tɔn baara i n'a fɔ a laɲininen do cogo min na. an bɛ hakilina min fɔ ni formation na vraiment formation nana a na waati la mɔgɔw fana u mako b'a la donc formation an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn a nana waati la a bɛ kɛ waati la parce que a bɛ kɛ sababu ye ka se ka an ka tɔn a faamu yira tɔndenw bɛɛ lajɛlen na i bɛ fɛn o fɛn na n'i ma faamu i tɛ se k'a kɛ ka ɲɛ ni mɔgɔw y'a faamu tɔn fana bɛ kɛ ka ɲɛ tɔn ka laɲini bɛɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ je crois que formation nana o cadre kɔnɔ dakuruɲɛ fila la an bɛ se ka min fɔ o de ye foli ye foli fɔlɔ an bɛ o lase an ka participants ma minnu bɔra dugu wɛrɛw la ka na formation ni su Sikaso o ɲuman nana cogo min na ala k'o ɲuman se o cogo la u bɛna kalan min fana kɛ a kalan ka kɛ nafa ye u ma folikan filanan an b'o di formateurs ma minnu nana ka na lakɔgɔli yɛrɛ kɛ an nisɔndiyara o kɔrɔ u bɛ baara min kɛra u b'a dɔn donc an dalen do la kosɛbɛ foli laban sisan an bɛ baara kuncɛ ni an karamɔgɔ ka foli ye o ni min ka biro national bila ni sira kan o ka se ka ni baara kɛ donc an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo. nisɔndiyaba de sɔrɔ nin na ka da ka mun na depuis an donna kalanso kɔnɔ an y'a dɔn nin ye ɲɛtaga yɛrɛ de ye bon karamɔgɔ min fana b'an ɲɛkɔrɔ yan bi a ka baara tagabolo vraiment a y'an nisɔndiya kosɛbɛ ni kunnafoniw walawalali ye ani baara yɛrɛ tagabolo ye quoi o kɔni o diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ de kumakan laban min bɛ ne bolo ne b'a fɛ ni national ka se ka nin to sen na. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko alisilamɛya diinɛ ansar tɔnden maa 42 ka bɔ Sikaso section 7 kɔnɔ ko olu de sen bɛna don ni kalanbulon in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn bolofara ka bɔ Sikaso yɛrɛ kɔnɔna na Kucala Buguni Yanfolila Kɔlɔnjɛba Kajolo ani Yoroso.
ka sangani Mali ɲɛmaaw ka laɲini ye u kɛlen bɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bila sen kan n'a bɛ kɛ jamana maaba 3 ye n'an b'a wele ko triumvirat. Olu maaw ye kunnafonidilaw wele ka kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi n'a kun tun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka malidenw ani jɛma k'olu ladɔnniya baara minnu bolodalen bɛ u fɛ ani laɲini minnu kɛlen bɛ ka ɲɛsin sigikafɔ min bolodalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na nin waati ninnu na. Kunnafonidi kɛnɛ a sereyara an ka ɲininikɛla Abdukarim Sako a n'a ka jatala Seydou Ɲari fɛ u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o ɲamada. Juin kalo tile 25 tɛmɛnen jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye danaya ta ka da maa minnu ka walasa sigikafɔ min bolodalen don jamana ɲɛmaw fɛ n'u k'a ma dialogue national inclusive a baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O danaya dara maa minnu ka n'u k'a ma nansarakan na facilitateurs olu ye ni kunnafonidi kɛnɛ sigi baara daminɛni n'o ye phase communale ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaselaw ye o baaraw kan ani kominiw kɔfɛ a baara kan ka kunda yɔrɔ min kan n'o ye cerclew ye ka se ka da don o fɛnɛ na. Médiateur de la République ale a yira k'a fɔ a baaraw kɔni n'o ye concertation ye n'o sigikafɔ ninnu ye k'a baaraw sera ka kɛ komini 605 kɔnɔ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko fɛn min ye cercle fɛnɛ ka yɔrɔ ye k'o baaraw bɛ daminɛ ni dɛnɛ octobre kalo tile 14 jaabiw caman dira u fɛ ɲiningalikɛlaw ka ɲininkaliw la ko joni jalagitigi ɲininen jamana la halaya salama na k'o bɛ an segi kɔ ko min ɲinen don bɛɛ fɛ sa o de bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko walasa hakilila minnu bɛna bɔ ni sigikafɔ ninnu kɔnɔna n'o ye dialogue national inclusif ye a ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye maa kana n'a sɔrɔ k'a fɔ don dɔ la ko ne hakilina o ma ɲininka. Ko minnu ta banna lɔgɔkun tɛmɛnen cercle ta bɛ daminɛ bi bon a bɛ taa la taabolo jumɛn na anw ka faamuyali la ala barika la a sera commune minnu na n'o ka ca ni commune 600 ye an ma se ka se yɔrɔ minnu na baba k'i bɛ o gɛlɛya min sɔrɔ l'o la an y'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna nka ko gɛlɛnba yɛrɛ tɛ mais mɔgɔw ye kuma ta gɛlɛya min b'u kan u sigiyɔrɔw la u yɛrɛ ka ɲinini ye min ye maliko la bi u da sera olu ma an y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye a tun fɔra ko dialogue politique inclusif sisan a nana kɛ dialogue national inclusif ye o sɔrɔla min fɛ an sɔnna ɲɔgɔn ye de an ye ɲɔgɔn ɲininkali de kɛ an ye lamɛnli kɛ mɔgɔ caman ko min dira u ma n'a tɔgɔ ye ko dialogue politique inclusif o tɛ anw fa o t'an wasa an ka kɛ dialogue national ye opposants yɛrɛ tun sen b'o la an y'a tu ta la anw ma ban bolo an y'a tu ta la an k'o tuma n'o don an ka tɛmɛ ni dialogue national inclusif ye o kɔrɔ ye min ye kuma tɛ to kɔfɛ mɔgɔ si tɛ to kɔfɛ bɛɛ ka na ka n'i ta fɔ donc n'aw nana mɛn halisa k'olu m'u sago sɔrɔ a balalana mais o n'a ta o ta an bɛ n'u sira taama ka ɲini u fɛ halisa u kana an ka nin kuma in fɔ min bɛ maliko la an ka fɔ. walasa maliden bɛ diɲɛ fan o fan bɛɛ ka se i sen don ni baara in na jamana ɲɛmaa ye danaya da maa minnu kan n'o ye facilitateurs ninnu ye u ye bɔlɔ ka kunnafonidi sira dɔ bɔ n'u k'a ma ko site internet u y'o bila sen na walasa maliden bɛ fan o fan hakilina min mana k'i fɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ni sigikafɔ in hukumu na k'i k'i hakilina di o site internet u y'o lancement kɛ www.dialoguenational.ml. Mali sɔrɔ bosobaw ka soba n'o ye patron national du Mali ye ale ye lajɛrɛba dɔ bisimila min na bɛnna minisiriso min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ soko ani dugubaw koɲɛw jalatigɛli ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministère de l'habitat, de l'urbanisme et du logement social ka ɲɛsin hakili jagabɔ ma gɛlɛyaw ni deguba minnu bɛ sɔrɔ duguba kɔnɔna na yaasa u ka se ka hakili jagabɔ ko kan an ka ɲininikɛla minnu kɛra ko sirɛ an ka jɛ ka u ka sɔrɔlo ɲamada. Mali dugubaw o n'a kɔnɔmɔgɔw olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli o kɛra Mali ɲɛmɔgɔw jɔrɔnakoba ye n'u kɛlen bɛ ka wulikajɔw caya yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ sɔrɔ yanni san 2050 nata cɛ k'a bila sinimɔgɔw ɲɛ o waleya in o sɛmɛntiyara minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ dugubaw ani sokow jalatigɛli ma an ka jamana kɔnɔna na. Bi lajɛrɛ kunba ye min ye c'est que an bɛ yɔrɔ min na bi dugubaw o tagabolo bɛ ka falen a fɔra yanni 2050 cɛ 2050 san 2000 ani san 50 an bɛ taa so ma tuma na o b'a sɔrɔ dugubaw kɔnɔ mɔgɔw jama bɛ kɛ dugubaw kɔnɔ o bɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ jama tilan ye donc o kosɔn n'o sugu kan ka kɛ jama kan ka na koron ɲɔgɔn kan fo yan'o wagati cɛ an ka
miiraw fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kuraw ɲini mun b'a to gɛlɛya tɛna don o la o wagati la. baara kɛrɛnkɛrɛnnen min bolodalen filɛ u fɛ nin ye n'a bi don dugubaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen hokumu kɔnɔna na ni k'a kɛ bilasiraliw ni ladilikanw o ni barodalasigiw k'olu ɲɛsin dugubaw n'u kɔnɔkow ma. Bon bi sigiw a fɔra fan bɛɛ la aw y'a ye télé la bon mɔgɔw de bɛna sigi k'a lajɛ an ka jamana jɔcogo so mun ka ɲi maliyɛnw ma o ye so suguya jumɛn de ye dugu mun an bɛ fɛ ka dugu mun ye an bɛ fɛ an mɔdenw ka dugu mun ye n'an kan ka dugu mun préparer u ye n'u nana o b'a sɔrɔ o préparelen don ka bila o ye jumɛn ye mais an ta kɛra k'a fɔ ko bon sini ɲɛsigi o bɛ fɔ bamanankan na mais an ta ye don o don ta ye k'o ɲini dɔrɔn k'o dun o bɛ ɲɛ cogo di voilà donc problème ye mun ye an nana fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an bɛ yan bi sini an tɛ yan minnu bɛna an kɔfɛ u y'a sɔrɔ an ye jumɛn de dilan olu ye o de ye problème ye bi sigikun y'o de ye. ministiriso min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye ministère de l'habitat de l'urbanisme et du logement social ale ɲɛmaaw ka fɔ la mali jamana ɲɛmɔgɔw u hakili b'a kan bi ka fɛɛrɛ ani dabalu tigɛ jango dugubaw n'u kɔnɔkow o kow bɛ se ka jate minɛ cogo min na sariya binakun kan n'a dakun bɛ wele bila maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. déjà texte bɛ yen o mun bɛ bɛɛ ta f'i ye mais hadamaden ye fɛn complexe lenba de an ɲina ka teli kojugu donc fo wagati ni wagati an kana sigi ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn hakili lajigi n'an ɲɔgɔn hakili lajigi a b'a kɛ bɛɛ bɛ a dɔn k'a fɔ i jɔyɔrɔ ye min ye i sigiyɔrɔ ye min ye ani i kan ka min kɛ o ye min ye baara jɛkulu baara la donc bi baara kunba ye o ye ni ko bi an bɛna dɔgɔkun min kɛ an ni partenaires bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ bi yɛrɛ a kunba yɛrɛ ye min ye an ka sariya bolo yɛrɛ kan service public ye min ye an bɛɛ bɛna sigi k'o lamɛn k'a dɔn an yɛrɛ kun ye k'an yɛrɛ dɔn fɔlɔ donc mɔgɔ b'an bolo min bɛna fɔ an ye jɔn ye o ye administration b'o la secteur privé b'o la donc ordre professionnel b'o la parce que olu fana ye service public de ye donc bi jɔn ye bɛ kɛ o de ye o kɔfɛ sa an n'u bɛɛ lajɛlen kelen bɛna tila ka sigi ordre professionnel kelenna bɛɛ bɛna sigi pour que k'u hajuw fɔ an yɛrɛ fana ka hajuw fɔ an ka sigi k'a lajɛ an bɛ taabolo jumɛn ta ɲɔgɔn fɛ a kelenna bɛɛ kɔnɔ. k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mali jamana ka sanga ni diɲɛ seleke naani kurukara bɛɛ lajɛlen jamanaw ye u ye dugubaw olu tɔgɔla dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen nisɔndiyaw boloda octobre kalo tile 7 tɛmɛnen san 2019 n'a b'i wele ko journée mondiale de l'habitat n'a dakun bɛ tali kɛ subahana mansinw olu ni nafasɔrɔ sira kuraw olu talen k'u don ba la ka kɔlɔlɔw k'olu yɛlɛma k'u kɛ nafasɔrɔ siraw ye an ka dugubaw kɔnɔna na ni ka sanga ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ka so ɲuman sɔrɔli ye. octobre kalo walima ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni ɲinan ta ye a ta ko 25 ale ye kalo kɛrɛnkɛrɛn jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka min ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ma ka ɲɛsin mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o kunnafoni kɛra sigili min kɛra minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni ɲinan ta n'a denba jala bɛɛ lajɛlen dilen bɛ général de brigade Kani Jabate ma n'a dakun bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ko k'i taabolo baw a yirala k'a fɔ ko o de ye fasoden ɲumanya waleya dɔ ye Amadu Jalo ani a ka jatala Fuseni Keita Cherifla jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw ka sɔrɔlaw fɛ. ɲɔndɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denba général de brigade Kani Jabate a ka dakurunya galew la kɛnɛ dayɛlɛli la a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin malidenw ma minnu bira ka sabu kɛ lakanabaliya ye an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma a sugandili la k'a kɛ ɲɔndɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denba ye a sɔrɔla k'i da don kalo in yɛrɛ nafa la n'o ye ɲɔndɛmɛ kalo ye jamana ɲɛmɔgɔw bolo ani bilasiraliw ni dɛmɛdɛmɛw minnu mɛnɛ kan ka kɛ a kalo kɔnɔ bawo a bɛ ka kɛ kuma min ye kuma kɛrɛnkɛrɛnnen ye an ka jamana kɔnɔ a fɔlen ko k'a di ne ma ne ye muso ye c'est vrai ne sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ ye mais ne ye muso ye pour moi muso bɛɛ ka kan la a dilen ne ma o ye muso bɛɛ ka honneur de parce que min b'an fɛ an bɛ se k'a fɔ ne bɛ compter bɛɛ kan muso bɛɛ kan an bɛɛ k'a lajɛ k'a fɔ an jɔyɔrɔ ye min ye i b'o kɛ jalako tigiko tɛ fosi tɛ i b'i jɔ fɛn dɔ la baliku ko la n'i ko karisa tɛ fɛn dɔn ne hakili e de tɛ fɛn dɔn parce que n'i bɛ fɛn dɔn i ka kan k'a dɔn k'a fɔ ne man kan ka fɛn ne tɛ fɛn bɛɛ dɔn mais ni e ma dɔn k'i tɛ fɛn bɛɛ dɔn fɛ ko karisa bɛ min fɔ o tɛ ko ɲɛnama ye pour moi e de tɛ ko dɔn ni fɛn fitinin fitinin n'an y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ ko ba ye an muso an k'an jija an ni cɛw mɔgɔw b'a fɔ cogo min na mɔgɔw caman y'a faamuya au départ k'a fɔ genre a fɔra cɛ kunkolo filɛ muso kunkolo filɛ o tɛ o
bɛɛ bɛ na ni fɛn dɔ ye. ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko 25 na in kɛnɛ kan a sinsin bere ye 4 ɲɔgɔnna de ye dɔgɔkun 4 ni ɲɔgɔn cɛ. fɔlɔ taama bi kɛ ka bila maakɔrɔw la ka bonɲamasegin k'u ye, filanan ɲɛsin bɛ an balakaw ni denmisɛnninw ma, sabanan ɲɛsin bɛ lujuratɔw ma, naaninan ɲɛsinnen don denmisɛnniya ni a ka baarako ma. Semaine dɔ bɛ yen o ye musow ta ye, semaine dɔ bɛ yen bon o ye denmisɛnninw, semaine dɔ bɛ yen o ye mɔgɔkɔrɔbaw ye, semaine dɔ bɛ yen o ye lujuratɔw, awɔ mais activités caman b'a la, dɔn bɛ dɔw la, formation bɛ dɔw la, donc c'est important. Comme n ye min fɔ, i bɛ fɛn o fɛn apprendre o b'i kunkolo kɔnɔ, donc hali ni mɔgɔ y'i wele ka na ka minute 10 ka fɛn dɔ f'i ye o bɛ don i kunkolo kɔnɔ, o y'i ta ye. Donc n bɛ fɛ aw k'a lase jama ma, ni formation bɛ kɛ, ni échange bɛ kɛ, u ka na an n'u ka échanger, anw bɛ fɛn min dɔn anw b'o f'u ye, olu fana bɛ min dɔn u bɛ se k'o f'an ye. maa min kɛra babu sentigi ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denba, a y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni kan ka kɛ kuma bɛɛ de. A ko jamanaden ɲuman bɛɛ ka kɛta don fasoden ɲumanya kadira kɔnɔ. O de kosɔn a ye wele da ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma u ka walawalali kɛ nin dɔgɔkun 4 baarakɛtaw kan min bɛ se k'a to baara in bɛ nɔgɔya a bolo. Ne y'o fɔ n ka kuma la, n'a danna nin salle kɔnɔna ma, caman bɛ yen togoda la olu t'a mɛn, mais aw jɔyɔrɔba de b'a la. Ne bɛ min fɔ aw bɛ se k'a fɔ e bi i ka denmisɛnniya hakili fara o kan, nin b'a ta fara kan, et puis aw ye professionnel de ye, ne ye sɔrɔsi de ye, ne bɛ min dɔn ne b'o dɔn, mais baara information bɛ travailler cogo min e b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan. Donc n'an y'an yɛrɛ fara, an faraw fanga fara ɲɔgɔn kan k'a lase togodaw la, ne hakili la o de ka ɲi. Aw jɔyɔrɔba de bɛ nin ko la, parce que aw kumakan bɛ taa yɔrɔ dɔ anw tɛ se yen. Ne y'o fɔ n ka kuma la, n ko aw ka plume a n'aw ka kumakan, n ko an bɛ compter o kan, o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na, o de ye an dalen b'aw ka sɛbɛnni a n'aw ka kumakan, aw k'an dɛmɛ, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. A kɛtɔ ka kunnafonidilaw jaabi kunnasiri dɔ la n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ɲinanama sina sumayali ye ka sɔrɔ a ma daminɛ. Général de brigade Kani Diabate ye a yira k'a fɔ a daminɛ komi ye nin ye octobre kalo tile 14 a bɛ taa kunjɛ fɔ novembre kalo tile 14 o ye kalo kelen dafalen ye laɲini sɔrɔla. Kunnafonidilaw minnu fana y'a ɲininka yala wariko de kun bɛ gwɛlɛya ye, a y'a yira k'a fɔ yɛlɛma ma don nafolo bɔta la san o san min bɛ bɔ sɛfɛ wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 25 o de bɛna don a da fɛ, wa foyi m'o fana jɛ fana, a bɛ kɛ Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fana. Mali jamana ka sanga ni diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen jamana ye u ye tarata octobre kalo tile 15 san 2019 n'o ye don ye ka ɲɛsin kasaraw olu n'a ɲɔgɔnnaw la karanani ma an ka dugu kɔnɔna na. O kadara kɔnɔ an ka protection civile ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi yasa u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye kasara minnu bɛ kɛ an ka dugu kɔnɔna na. An ka ɲinikɛla Mariyetu Jalo a n'a ka jatala Sedu Ɲari. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigila diɲɛ tɔnba Nations Unies fɛ walasa ka se ka kasaraw kunbɛn o ɲɛnamayala an ka jamana kɔnɔ protection civile fɛ. Octobre kalo tile 13 diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na nin don in de sugantira ka kɛ kasaraw kunbɛnni don ye ka mɔgɔw hakili lajigin ka fɔ an ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que ka kasaraw kunbɛn, sabu a bɛ fɔ bamanankan na bana kunbɛn o ka fisa bana furakɛ ye. Anw fɛ Mali la yan baara caman de kɛlen don san o san an b'a kɛ walasa ka kasara nu ɲɛsigi. Tɔn min b'an fɛ yan n'an b'a fɔ ma plateforme, la plateforme nationale de gestion des risques de catastrophe, service min b'a la a bɛ surunya service 30 ɲɔgɔn na, ani an dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen b'a la. Ni samiya surunyana an bɛ ɲɔgɔn yew kɛ pour que ka baaraw boloda. Yan'o yɛrɛ fana cɛ an bɛ ɲɔgɔn yew kɛ ka jateminɛw ye minnu di ka fɔ ɲinan sa in na kasara jumɛnw de ka teli ka se jamana kɔnɔ. O ɲɔgɔnyew fana bɛ kɛ n'o baaraw sigira sen kan, n'o ye jaabi minnu di an bɛ labɛnw kɛ ka sinsin ni olu ka jaabiw ye k'an labɛn. A b'a ye k'a fɔ ni samiya donda sera an bɛ welewelebilaw kɛ ka taa sigida bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ k'i ka wuluwuludigɛw labɔ, bɛɛ k'i ka fosow labɔ walasa ni san nana ji kana na sigi, sabu ni ji sigira a bɛ tɛmɛ de ka taa duw kɔnɔ, donc o de bɛ na ni sobiw ni kasara camanw ye. Olu bɛɛ lajɛlen fɛnw ye minnu ye kasara kunbɛn ni baara dɔ ye. Bɛɛ lajɛlen ka baara de b'a la, nin tɛ jamana a tɔgɔ ye di gouvernement dɔrɔn ka baara tɛ, service public dɔrɔn ka baara tɛ, bɛɛ lajɛlen de jɔyɔrɔ b'a la, k'a daminɛ maires la ka taa bila quartier ɲɛmɔgɔw la,
ka taa bila bɛɛ lajɛlen hali i b'i ka togoda la ayiwa ji de bɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔ la i kan ka fɛɛrɛ kɛ pour que ji in kana walankata ka taa se yɔrɔ wɛrɛ ma donc ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la a ka cara kasara ninnu u bɛ se ka kunbɛn. jamanadenw yɛrɛ kan ka mun kɛ walasa ka kasara kunbɛn. ka fɛɛrɛ kɛ kasara minnu bɛ se an ka sigidaw ma n'o ye sirabaw ye ani an ka forobasow n'o ye dɔgɔtɔrɔsow ye ani ekɔlisow fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ pour que ka olu kisi kasara ma ɲinanta in fanba de ye donc bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ hali n'i segira ka taa siraba kɛrɛfɛbiw bɔ ka bɔ yen o bɛɛ y'a dɔ ye o y'i se ye ka sirabaw lakana ka dɔgɔtɔrɔsow lakana ka lakɔlisow lakana pour que kasara kana nin yɔrɔ ninnu sɔrɔ ɲinanta in fanba de sinsinnen de nin yɔrɔ ninnu kan. protection civile ni a dɛmɛbaga jɛkuluw de farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi kasara ma. Ami Bamakɔ fan caman labɔra sanji la bi an bɛ waati min ko sisan ka sabu kɛ san ale sɛbɛkɔrɔ nana Bamakɔ fan caman fɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ɲinan samiya n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko décalage ba o donna la ko a bɛ taa fori fɔ novembre kalo o daminɛ waatiw la Mali météo o maa ɲɛma ale ye ɲɛfɔli caman kɛ o ko kan an ka ɲininikɛla Samara Sanogo a n'a ka jatala Baba Keyita ɲɛna a ye min fɔ an ka jɛ k'o ɲɛmada. An y'a fɔ depuis mai kalo la k'a fɔ ɲinɛ samiya a bɛ kɛ samiya ye min kuntagala bɛ janya n'aw sigilen don a kan ko samiya bɛ ban wagati min aw ka sigidaw la a k'a bila aw kunna k'a fɔ a bɛ tɛmɛ o wagatiw kan misaliyala ni dugu min sigilen don wala sigida mun bɛ yen ni samiya bɛ b'olu fɛ yen septembre kalo an y'a fɔ depuis mai la k'a fɔ a bɛ tɛmɛ o kalo kofɔlen ninnu kan donc ko ɲinɛ samiya a kuntagala bɛ janya kosɛbɛ ka tɛmɛ wagati tɔw kan an kun y'o fɔ depuis mai kalo donc sanji nali ka na octobre la o kun fɔra ka bila météo fɛ min ye kunu san ye o bɛ don o hukumu kɔnɔna na fɛn dɔw de bɛ na ni san ye an ka jamana kɔnɔ n'o ye fiɲɛ min bɛ bɔ kɔgɔji bolo fɛ ka don an ka jamana kɔnɔ o fiɲɛ ninnu ni sumaya bɛ na ni ji b'o o la n'o sera niveau dɔ la a ka ca ala fɛ o bɛ fiɲɛ bɛ fili dugu o dugu kan sanji nata bɛ bonya o dugu kɔnɔ wala o dugu bɛ se ka sigi ni sanji ye an b'o o kɔnɔna de la sisan donc k'a fɔ ye k'a fɔ an ye mun fɔ depuis mai kalo an ye mun fɔ depuis kalo tɛmɛnenw na o kelen de don ɲinɛ samiya a kuntagala bɛ janya an kɔni bɛ min fɔ ka bila ni ala sɔnna ma nin kalo in kɔni fo ka taa nin kalo kuncɛ a ka sigi a kan k'a fɔ a ka ca ala fɛ wagati bɛɛ lajɛlen la san bɛ se ka na kuma bɛɛ donc samiya ma ban halisa dugu bɛ i n'a fɔ Sikaso mara la ani Kayi worodugu yanfan ni Kulukoro worodugu yanfan fɛ Segukaw yɛrɛ ka worodugu yanfan fɛ olu bɛ se ka janya ka taa se fo novembre kalo ma donc min kɔni bɛ yen kɔni a ka bila kunna ka fɔ sanji tɔ bɛ sanfɛ bon degun bɛ se ka se maninfin ma mais anw ka jateminɛw kɔni kun y'a yira n'a ka fɔ ko fɛn min don a bɛ na kɛ o y'anw ka baara ye an y'a fɔ k'a bɛ na kɛ e de b'a lajɛ i ka baara cogoya la n'a y'a sɔrɔ i ye sɛnɛkɛla ye a bɛ bɛn cogo min anw ni sɛnɛkɛla mun bɛ baara kɛ ni ala sɔnna ma a tɛ kɛ degun ye olu ka baara la bari an y'a yir'u la k'a fɔ samiya kuntagala bɛ janya ni samiya kuntagala bɛ janya sumansi min bɛ samiya kuntagala jan kun olu ye dansigi o suma olu ye fɛɛrɛ kɛ k'o sumansiw sɛn donc samiya wagati dɔw bɛ kɛ ja bɛ kɛ samiya daminɛ na samiya laban na ja bɛrɛ tɛ ye fɛn fɛn sumanfɛn o sumansi bɛ yen min bɛ se k'olu kun olu b'o ta anw ka baara ye ka o kunnafoniyaw di mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ n'anw ka kunnafoniyaw ye a ka ca ala fɛ kasaraba olu t'o sɔrɔ ɲinɛ samiya kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la ladilikan jɔda ka bon a la ladilikan ba min bɛ ne bolo k'a fɔ o de ye bɛɛ ka météo lamɛn météo bɔra kunfɛ jateli la jate min don an bɛ baara kɛ ni dagabana machine ye mɔgɔw b'an bolo mun ka kalan bɛnnen don olu dɔrɔn ma donc kunfɛ jateli tɛ donc a ka météo lamɛn a ka baara kɛ ni an ka kunnafoni ye n'an ko san bɛ nalen aw bɛ se ka dan o dan sigi aw ka sɔrɔw la a n'aw yɛrɛ nin kunna pour que kasaraw ka dɔgɔya a k'o kɛ o y'an ka ladilikanba ye an bɛ kunnafoniya min di telew kan an bɛ kunnafoniya min di arajow kan ani an bɛ kunnafoniya min di réseaux sociaux kan a k'olu lamɛn diɲɛ don o don sun'aw ka taa aw ka sigi baarakɛyɔrɔ la wala aw k'aw bolo don aw ka baara sɔrɔkɛfɛnw na aw ka baara kɛ ni météo kunnafoniya ye an b'o de ɲini an balimaw fɛ ni san bɛ nalen n'an ko a bɛ na su fɛ ni bɔli t'i ma wajibi ye i ka to so an b'o de ɲini an balima bɛɛ lajɛlen fɛ.
Énergie du Mali bakurbala EDMSA ale ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnni ye min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ kuranko ma an ka jamana kɔnɔna na ka sanga n'u ka san 59 sɔrɔli nisɔndiyaw hukumu kɔnɔna ye u y'a kanu ka don ta k'o kɛ jolidi ye ka ɲɛsi banabaatɔ ani banabaatɔ somɔgɔw ma lajɛrɛ in a denfaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kuranko ani jiko ma an ka jamana kɔnɔna na ani maaba caman wɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ kɔnɔ an ka ɲinikɛla Sadio Sidibi a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. Nin do min ni a ɲɛnamayara Société Énergie du Mali maaw fɛ ni a bɛ wele EDMSA a kɛra sababu ye ka jeli 68 ne fara ɲɔgɔn kan ka kɔni u ka baarakɛyɔrɔ san 59 sɔrɔli ye Mali kɔnɔ yan nɔ. U ka fɔla jeli in dikun ye min b'a to u fana bɛ se k'u jɔyɔrɔ fin cogo min na hadamadenya kɛnɛyali sabatili la min b'a to minnu mako bɛ jeli la u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye u ma. EDMSA ale ye baarakɛyɔrɔ ye ni Mali ka cakɛda don do min b'a to malidenw bɛɛ bɛ se ka courant sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye u ma cogo min na. Jelidi in kɔfɛ u kelen bɛ ka baara caman boloda nin kalo in kɔnɔna na Bamako kɔnɔna na ni kalo min kun ye min b'a to kɛrɛfɛden bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ kɛ san o san octobre kalo la an ka jamana kɔnɔ. Bamako baaraw kuncɛli kɔfɛla la EDM ɲɛma u bɛ tila k'u kun da jamana kɔnɔna kan ka se ka taa o baara kelen ni ɲɔgɔnnaw kɛ yen nɔ minnu bɛ tali kɛ jɛya jirituru ani jelidi o n'a ɲɔgɔnna caman ma. Énergie du Mali ale ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan kabini le 17 mai san 2001 min b'a to maliyɛnw bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye maliyɛnw kan min b'a to courant bɛ se ka nɔgɔya cogo min na maliyɛn bɛɛ lajɛlen bolo o fɛɛrɛ ninnu bɛ tali kɛ ka daminɛ Kayi fo Kidal Mali dugukolo fan 14 bɛɛ la an b'aw hakili jigin k'a fɔ Énergie du Mali ni a bɛ wele bi bi na EDMSA ale sigira sen kan octobre kalo tile 14 san 1960 a ka wulikajɔ a n'a ka baaraw fanba ye min b'a to courant bɛ se ka maliyɛnw bɛɛ labɔ ka sɔrɔ a ma kɛ sɔngɔ gɛlɛn ye cogo min na. Farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw bɛ lase Kafinɛ Bacili fɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kunnafoniya in kun dogolen do kɛlɛkɛlɛ nga an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi a dara kɛnɛ kan Guillaume Soro y'i kanbɔ k'a kunnafoniya da jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko ni kanbɔ jamana ɲɛmaasigi kalata nata la san 2000 ani san 20 walasa ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ka se ka jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara nɔnabila. Guillaume Soro ye wasabulon ma ɲɛmaaya kɛ Alassane Ouattara ka fanga kɔnɔ ni ka labana ka bɔ o la ka kɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye o fanga kelen kɔnɔ ka bɛn ni sibiridon de ye Espagne duguba la Valence ɲɔgɔn kunbɛ sen fɛ min kɛnɛ sigira Guillaume Soro ani Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw fɛ minnu sigilen do Espagne jamana kan a y'a ka kanbɔliko kunnafoniya da walasa ka se ka jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara nɔnabila. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw ani a yɛrɛ kanubagaw de ɲɛkɔrɔ Espagne duguba la Valence kunpan kun bɛ maa o maa la ka sanga ni Guillaume Soro ka kanbɔliko ye jamana ɲɛmaasigi kalata la min bɛna ɲɛnamaya san 2000 ani san 20 kɔnɔ n'o kunpan kun bɛ maa caman na a bɛ kalo caman bɔ bi o kunpanw bɛɛ lajɛlen wulila. Guillaume Soro ka dantigɛli in senfɛ Espagne a y'a jira a kanubagaw la k'a fɔ k'ale kɔni kanbɔlen filɛ nin ye ka jamana ɲɛmaasigi kalata makɔnɔ wa ko fanga ɲini jɛkulu camanw de bɛ yen minnu ye u ka layidukanw d'a ma k'a fɔ u n'a kɔkɔrɔma dun k'a b'a jigiya k'a fɔ a na kɛ jamana ɲɛmaa ye kabini ni tako fɔlɔ la jamana ɲɛmaasigi kalata nata baaraw senfɛ k'a kɛlen bɛ k'a jigiya cogo min na ni o sera ka sira sɔrɔ bɛɛ k'o kuma na k'o bɛ kɛ sewakoba ani kunkɔrɔtakoba ye a bolo. Guillaume Soro y'a jira k'a fɔ ko fanga ɲinitɔn ni olu de ka dɛmɛ bɛ ka se ale ma jamana ɲɛmaasigi kalata in kadara kɔnɔ walasa k'a dɛmɛ ɲɔgɔnya ka fanga ɲini n'u bɛna na fara ɲɔgɔn kan k'u k'a da cɛbɔ tɔw kɔ a la ko ni jamana ɲɛmaasigi kalata danna tako kelen ma ale kanu na k'o kuma na k'ale kɛra jamana ɲɛmaa ye k'a fɛla ko tɛ nga ko ni jamana ɲɛmaasigi kalata kun filanan yera a la second tour fara ɲɔgɔn kan tɔn minnu kɛra ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ ɲɔgɔnya lase a ma ni min ka sɔrɔta bonyana ni bɛɛ lajɛlen ta ye k'o kuma na ko bɛnkan bɛ yen bɛɛ lajɛlen na tugu o la walasa ka kalata o tigilamɔgɔ ye. Lajɛrɛ min sigilen filɛ ni Guillaume Soro ani a kanubagaw fɛ minnu bɛ Espagne jamana kɔnɔ a kunnafoniya carila kunnafoni sɔrɔ sira kura réseau internetiw bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Laginɛ jamana kɔnɔ ka sanga ni muɲugumanyaga ye n'a bolo dara forobatɔnw ani jamana fanga sinamatɔnw fɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni yɛlɛmakura doni ye jamana sariya sunba kɔrɔ o nisɔngoya jira sen fɛ maa 5 bɔɲɔgɔnko o de nin binna ni ka labana ka maa 10 kɔ jogin kosɛbɛ nka jamana gouvernement ka kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ y'a jira k'a fɔ
ko maa fila de nin tora ka sanga ni nisɔngoya don in ye walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni yɛlɛmakura doni ye jamana sariya sunba kɔrɔ sariya kura min ni o bɛna danga manda sabanan ka ɲini jamana ɲɛma Alpha Condé fɛ o kuma na k'u ma jɛna ye wa u tina jɛna ye o kuma na nisɔngoyaw u tina kɔtigɛ nisɔngoya taama in bolodali fɔlɔ kɛra ka bɛn tɛnɛndo Octobre kalo tile 14 ma faraɲɔgɔnkantɔ FNDC de ye welewele da kɛ ka ɲɛsin u ka faraɲɔgɔnkantɔn jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma forobatɔn fara fanga sinamatɔnw kan ka jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ni ka dugu bɔlɔn furancɛ minɛ k'u ka dusumakasaw jira ka sanga ni jamana sariya sen kura ye ni min tara ka don bala bɛɛ n'a bɛna kɛ sababu ɲuman ye jamana ɲɛma Alpha Condé ma a ka se k'i kanbɔ ka manda sabanan ɲini k'i sigi jamana ɲɛma sigiyɔrɔ la ni k'a yɛrɛ nɔnabila ko sabanan kɛ ko kuma na u tɛna jɛ n'o ye bawo k'a ka manda 2 tɛmɛnen kɔfɛ ko manda sabanan ko kuma t'a la kumana min na FNDC faraɲɔgɔnkantɔ in bɛ bin u ka welewele la ni k'u ka nisɔngoya taama in boloda a ma siraba sɔrɔ bari lakana tigilamɔgɔw donna u tu la ni k'u yɛrɛkɛ ka don dugu bɔlɔn furancɛw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka lakana sabati ani ka karangafɛdaw bɛɛ lajɛlen suwa faaba kɔnɔ ntɛnɛndo ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 16 gosilen ye nisɔngoyaw binna ka wuli senna tuguni Konakiri duguba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔba min bɛ wele ko Carrefour de Bambeto u labana ka ɲɔgɔn jɛrɛ yen de nisɔngoya jirabaga ninnu binna gabakurun keru la polisilakaw olu girinna ka da u kan ni gaz lacrymogène ye ka gazi juguw fili u kan walasa ka se ka jama yɛrɛkɛ hali n'o y'a sɔrɔ lakana tigilamɔgɔw ye u cɛsiri kosɛbɛ walasa ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye maa 5 bɔɲɔgɔnko olu nin tora ni ka maa 10 ko jogin kosɛbɛ. walima Congo RDC jamana bina na baara bolodali nun don ani a sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛlɛbolo bange k'o bila sen kan walasa ka se ka banbanciya kɛlɛ wa a ɲiningali kɔni tɔmin bɛ nka tɛgɛnɔ kɔni bilala bɛnkan sɛbɛnna min tɛgɛnɔ bilala Congo RDC sorasiya maa ɲɛma chef d'état major fɛ n'a kɔnɔ kuma n'a gafew kɛlen do ka dugu bɔlɔn furancɛw minɛ Kinshasa kabiri dɔgɔkun tɛmɛnen min bɛna kɛ sababu ye fara ɲɔgɔn kan kɛlɛbolo ka sigi sen kan Congo RDC ani a tɔɲɔgɔn jamanaw fɛ minnu bɛ ka taa ni tilebiyan fanfɛla ye gafe min kɔni ni a bala ka munumunu n'a kɔnɔ kuma bɛ tali kɛ fara ɲɔgɔn kan kɛlɛbolo sigiliko kun kan Congo RDC ani a sigiɲɔgɔn jamanaw fɛ ka taa ni tilebiyan fan ye a yirala k'a fɔ ko gafe wɛrɛ kun dalen b'a kan walasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan laɲini kɛ Burundi sorasiya maa ɲɛma chef d'état major fɛ ka bɛn ni Octobre kalo tile 24 ani tile 25 nata ye lajɛrɛ dɔ ka kan ka sigi sen kan Goma min laɲini kɛra General Celestin Mbala fɛ Congo RDC sorasiya maa ɲɛma ka wele bila a tɔɲɔgɔn ma Goma kɔnɔ u kana jɛ ka kuma nin kɛlɛbolo in kun kan kɛlɛbolo in kun ka lajɛrɛ siɲɛ fɔlɔ tɛna kɛ o ɲɔgɔn kunbɛn in ye barisabu ka d'a kan Septembre kalo tɛmɛnen tile 13 ani a tile 14 lajɛrɛ fɔlɔ kun kɛra Congo RDC ani a sigiɲɔgɔn jamanaw sorasiya maa ɲɛmaw chef d'état majorw ye ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ komi Rwanda, Burundi ani Luganda min senfɛ laɲini camanw kɛra wa bɛnkan camanw kun sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka maramafɛntigiw ani banbagancimɔgɔw kɛlɛ ka bɔ u ka jamanaw dafɛ banbagancimɔgɔ dunan fara dugulen kan ka bɛɛ lajɛlen silatunu ka b'u senkɔrɔ. kabeni tarata do Octobre kalo tile 15 ye Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame taama boloda ka ɲɛsin Centrafrique ma taama min senfɛ ni a bisimilara banki an m'aw ladɔnniya k'a fɔ nin min na Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame ka taama siɲɛ fɔlɔ de kofɔ ka ɲɛsin Centrafrique dugu ma kabiri ni san 2000 ani san 16 ni jamana ɲɛmasigi kalata kɛra min ye sebaya di Faustin Archange Touadéra ma k'a sigi jamana ɲɛmaya kunna Paul Kagame ka nin taama in senfɛ ani a tɔɲɔgɔnkɛ jamana min bɛ Centrafrique jamana kɔnɔ Faustin Archange Touadéra ani o kan ka jɛ ka sigi kɛ min senfɛ u ka kuma ɲɔgɔnyaw cɛ bɛna boli fɛn camanw kan Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame ka nin taama in senfɛ baara camanw bolodalen do u ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma fila ninnu bɛna lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka Rwanda jamana ani Centrafrique jamana cɛ jɛɲɔgɔnyaw sinsin cogo ɲini ka labana ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛnw caman na min bi jɛɲɔgɔnya in kɔrɔ doni waleyaw kofɔ Rwanda gouvernement ka fanfɛ bɛnkan sɛbɛn min ni a bɛna na tɛgɛnɔ bila u ni Centrafrique ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna tali kɛ sɔrɔko binakun kan ani dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ siraw
bɛnkan bena boloda u ni ɲɔgɔn cɛ surasiya binakun fana kan ani baara bolodalen caaman wɛrɛ. Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame ka nin taama ɲi sen fɛ ka na Centrafrique jamana kɔnɔ a bilasirala a ka minisiri fɛ, minisiri min ni o ka caw bɛnnen do jagoko ma, ɲɛmaaba min fana ni o ka caw bɛnnen do dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw baara ma, sanuko, petrolko ani gaziko, ka fara surasiya ma ɲɛma kan ani sɔrɔ bosonba caaman fɛnɛ dara u kan taama ɲi sen fɛ. Laɲini kelen min makɔnɔnen do Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame ani a ka delegation ka nin taama ɲi kɔnɔ ka ɲɛsin Centrafrique jamana ma, o ye ka se ka jɛɲɔgɔnya siraw banba jamana kofɔlen fila nunu ni ɲɔgɔn cɛ, teriya siraw ani nafasɔrɔ siraw. Taama ɲi sen fɛ jamana ɲɛma fila nunu ka kan ka jɛkulu dɔ fana sigi sen kan, jɛkulu min bina na ɲɛsin jamana kofɔlen nunu fila cɛ taamaw ma. Ma be se k'a fɔ Rwanda jamana kɔni kɛlen do bi Centrafrique jamana terila ka jɔnjɔn ye, bawo baara bolodalen caaman bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Kabeni Oktoburu kalo tile 15 ye san 2019 jamana ɲɛmaasi kalataw bolodalen do Mozambique jamana kɔnɔ. Mozambique jamana kɔnɔ den na a bɛ taa se fo maa 13 bɔɲɔgɔnko ma minnu kan ka bɔ ka taa kalata walasa ka se ka jamana ɲɛmaa kura sugandi k'o bila ɲɛmaaya la Mozambique jamana kunna. O kalata kelenw baaraw sen fɛ wasaden 250 kan ka sugandi, marabolo ɲɛmaa 10 ka fara dugumisɛnninw ɲɛmaa 10 kan. Kala kan ka ta olu fana ye wote baara sen fɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaasigi kalataw kan, cɛbɔ 4 de kɔ dalen no ɲɔgɔn kɔ la. O cɛbɔ 4 ninnu cɛma jamana ɲɛmaa Phyllis Nuisi ale kɛlen do k'i kanbɔ walasa k'a yɛrɛ nɔna bila. O disiba 4 ninnu na jamana ɲɛmaa ye woroba ye. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Mozambique kalataw bɛ ka ɲɛnɛmaya waati kɔnɔ, waati min na ni Mozambique jamana bɛ dingɛ kɔnɔ, juru dogolenw kɛlen do ka jamana in kanfa, sɔrɔko binakun kan jamana bɛ lombolamba bala kabini san 2016 san ni jamana ɲɛmaa kun kɛlen do ka juru ta dogo la, juru min ni a musaka hakɛya bɛ t'i jɔ fo $2 miliyari 2 la. Wa an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi juru ko tɛmɛnen kɔfɛ basigi fana tiɲɛnen do Mozambique jamana kɔnɔ ni muɲugumaɲaga waleyaw caaman ye ka sanga ni kalataw yɛrɛ masurunya ye. Hali n'o y'a sɔrɔ ka kɔn kalata nunu ɲɛ minnu bolodalen do ka bɛn Oktoburu kalo tile 15 ma, uti kalo tile 6 tɛmɛnen bɛnkan sɛbɛn dɔw kun tɛgɛnɔ bilala, bɛnkan sɛbɛn min ni a bolonɔ bilala jamana ɲɛma ani Isufo Momad ni ɲɔgɔn cɛ, min bɛ kɛ sababu ye bɛn ka se ka sabati, basigi ka nati walasa kalataw bi boloda cogo ɲuman na k'a dangɛnɛmaya ka bɛn Oktoburu kalo tile 15 ma. Nga u n'a ta bɛɛ o bɛɛ basigi tɛ yen walasa bɛn ka se ka sabati, bɛɛ lajɛlen bi se kɛ basigi karamɔgɔ ye, dan bɛ se ka sigi muɲugumaɲaga waleyaw la ani nisɔngoya taamaw minnu ni olu kun bɛ sen na kabiri ni san 2013 san fo ka na se bi ma. O de fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamaya so fɛ ka kɛɲɛ ni kuma ye. Aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni kafinɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn.